se kana kuma so kono jona Abdou Touré ka do ale dona ambalma e ka don Abdou Touré e ka don dafa kuno funi jumembe jeske nani tama donga bi kawdo watu rambi fu kala bara jere jeklu bela jeli fu ko wala mondo ni wati la bayna minni gringa jo ko namse ka fo asba koro sumayla minni tamadun ki baraw ye o fana be kelengiri sabula ba soro kuma chama am kuma mun fo jere jeklu mun be no tamadun to la nulu ma wulka joke ba soro am kuma minni ni gela be munun kan yani jamana mun nyon che o sigile me jamana mun kan wala mo jamana mun ceci taru mage ambu ki baraw di ani talme to jamana mun kan ambe kuma chama na to jamana fara jamana amerika jamana ambo kula fondi di la woro ina ibai ka fo bana jugu mimbe okula ibai ka fo fenchama ko nembe no o kelembe bisi basa sisan donc o stratégie là am se ka fo bidona ki bara baté no mum teleke twango ko kuraka ga ire ya fo jugu mina ina fo sininye jense ngani muso to la doyi o minye gelamu ni be muso kan janko munun tala tamaro la ma chamana ibai ka fo apmo bi fo 2018 là gere bakela no minye Mali gouvernement ni wulika joke à travers le ministère de l'extérieur tout à fait kalaje musumunu be tungana ka forum ba organiser gelaj membuka asana ukmana fen chama fo ka fo kunungo ni ku musu to tungala aka chala ba so ni balma sirate ba so atala kala na wal ma atala furula ga bibi na wati labay na ayela ka fo musu bi wire ko kele walma unide ka fo kubi tamas milenta tout à fait gelamu nubula nubula no gataka kuma chamana gelawu bu soro fana sabula itala yoro mina ifati ibati itima don mo mi jiya no fuche walma getikike ma getiki muso ni nubula nyona be o du gela falin gela kan sabula muso ka ko ya damna gela ni tala bla yoro fana tima do fana gela mi ni munu fana be no ulu tala oro la u yibangike ibay ka fo de nunu ka sonali ka se ka so kibara soro anga ladaw ka se ka olu don muso de jigele mo la kosbe sabula chew ulu be bara mina u naso nyini bara muso bu ka naso nyini bara ke la ka fereke wala sa dem sonu ka se ka soko don chugo mina wala sa kana ke konote wala tay imana bo ifa jibana na imana sigi jibana wala imana bangi ke chugo ka ira dinu na ka foko u faso yandi anga dami na tabiyo u fana kala adamana koy wat la fana karamo da batungura so kunka alibi anye munye anya yi ka fo minye jamana chamai ina fo arabu jamana adola arabi saudite makan jamana alini adafelo kwet na nyongo anda salama kuma chamana angani kenekelinga so fana yi gele chama soro orowla akrati sabula ma chama wula no ba soro ma wa fo inyana ka fo ebi bara fewa ebi fe kana arabu jamana ina wa ni nana salone ba mbula no am yoro tayi shino be duguninge kanye amugo nane mo dudu baraka salona o amba wasrani war akela ni nana ibita tobulike karsa feno o ibe ni waraka de soro kalula ga chama be no mawtla bo ujigi koro sabula ba soro u kelme ka sufa ali tsega yele mawro soro o gela chama be anda durala minni ni kuma sukeli ngono o da ke ni dumban manase do musu tola do ambe musu ka kuma fo jinse ngani bela jilina ida selama krenela minni to la musu ulu koni ulu kelme buluko fe tomaye ni kula bulu fa koy o kelebe krefe mawye ko lu kelebe krefe donye o kelebe krefe donye ni kele du ko du ba kono ma kelebe ki do abela donc min fana ye muso mun be ndu fana tamasra kan amba do o kone gele fana yi donc la ni bido c'est la kan an si kala je gele be muso kan fe danga bela jina nga krenele na fona jam kan yere tuwana gi jam kan gele me muso ka tunwala donc o fana da na babu manyela Abdou ikado ya fo chugo me ati fo ka temo kan minye ambalama muso ye ikado chama ngeleme ka che dusuta che dusu dama talite ikado tunga atali ko chejugo ma bitu mina ibisa mina ikado minongondi kunga bi fa mina chewde kumba ke ka chaya o kosena yera ka fo mali dama te nye abo frafin jamana club bele jile dulembo la so bu kunva ikado tungana Abdou ko dama dodo ikando muso ka tunga feta iya fo chugo mi folo la wole ake chugo nyuma ye mi nye fenda madodo nje sigira tunga fe mvurula anana no fe katani ye tunga fe ambetaranga gwasigi tunga fe okunye muso ta chugo nyuma ye walma muso e kalake dafa kalaw ya moria akata to abu jamana walma farafin jamana na abita kalake kalama na ba bisa kana so Abdou kunye tungai walma muso ikado farganedo sebi chey sebe ikado balmawye uya blaka ta tunga fe kata furake saba
tunga bana folo muso ka tunga feta ku yeni nga muso ki kwafa yere la abdu fo awulode ko sira kwala ka kana fo mboto do bamako mbita fana o yera sandama doina sigatinna abdu anana ni tieni chamanye anana ni gela chamanye sabula tieni munye ikado ibi bo faso mina o yi tieni oluma ibita nyese na ni jamana minuna hinete makarti nye muso ye nye cheye ote abdu ikado abina se wati doma wajibi do ikayelama femi yere keli mande ibo ke wajibi la sigatinna femi meni mande ilaba obifiye wajibi la ikanga do yoromi imanga do yoromi ilaba bene ni bele jele ke sabla setiye sigatinna muso ka tunga feta tiena mumba dabla muni munganga ke muso kana ta tunga fe ble abdu anga ngaleni sigatinna adabole do amalion ma minum bi jamana koka farafi jamana ubala muso bitai tobu jamana ubaye muso bitai arabu ka jamana be muso bitai hali ni tali do bala ubu nege kan galotuguye ngo fana dona kabini bitai ka fon galoni namaradu nga hali bitali kadi doyi sigatinna amaliya minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan aw ni musow ye ɲɔgɔn ye tunga fɛ ani musow ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye tunga fɛ a bɛ caman ka gɛlɛya kalama mun ye musow bila tunga fɛ taa la musow ka tunga fɛ taa a bɛ se ka dabila cogo di kɔrɔfɔ bɛ ye nin ye sabula sini o ye marisikalo tile 8 ye musow to a la don muso minnu bɛ jamana kɔnɔ muso minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛɛ ye muso ye nka ni fo ni taama ni sigicogo y'u bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ a bɛɛ muso o ma nɛgɛjuru b'a ka bila la 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan an na aw don maa o maa bɛ mali kɔnɔ walima bamakɔ furanjɛ la e m'an ka telefɔni ci nin jamu kɔ in na sabula jamukan in dabɔlen don tungarankew kama an bɛ dɛgte 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 et bien sûr tu mets d'abord le 00223 c'est pour vous. Alors, d'abord, Negajuru la Kabo, Awa, Jamana Kwaka, Anikle. Bien, 00223 20 24 76 29, Jekafo. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa hal? Dambele. Alhamdulillah, kifa kinta. Alhamdulillah. Dambele. Ko Dambele. Alhamdulillah. Dambele. Aba Tungara Touré Kurba. Ça va, on est à la tanu. En Allemagne, oui. Nga foli bawye. Ala ka antro me aula. Ya Rabbi. Ala ka nga jamana kan tayi. Amin. Ala ko ke. Ala ka mali sumaya. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Voilà, d'abord nous baraye mbe foli si amba langauma. Comme il bora ka foti san bon sini 8 mars ye quoi. Voilà, ni ya me ko dunia musodo. Donc anga foli bu bele jeninya. Voilà, donc nous baraye daba comme raji Jekafo abela me yoro chama. Kosobe. Voilà, ambalma do be ambaga mugo ngini. Atoye ko Baba Janjalo. Baba Janjalo. Non, pardon, Mama Jan Diallo. Yo, Mama Jan Diallo. Voilà, abebo gawo quartier Fafana. Abebo gawo kado Fafana gawo. Voilà, gawo a quartier toye Fafana ye quoi. Voilà, donc ni abalma akaraba ko ya woga perke do be mako ko abe bagadaji kuranina. Voilà, donc ni menkra vraiment aga mogo dombaye comme nga numéro ba bolo. Yo. Au bijiro ja be Jekafo wele ka nga numéro ta wele quoi. Voilà, c'est très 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 important et très urgent. Très important, très urgent. D'accord. Ni ala sona an yoro na klaka segi communiquer ka anya seben ka don comment il s'appelle Touré, c'est Touré hein? Non Damele ebe Allemagne de nya don akoy atibe Allemagne de kuna foni mi bo Allemagne. Oui, atibe Allemagne abe Allemagne yande. D'accord. OK, très bien. Ni ala sona ka don voilà, ay même fonyana Mama Jan Diallo. Mama Jan Diallo. Mama Jan Diallo. D'accord. Voilà, Gawo Kado. Voilà.
u ka a bɛ quartier min na Gawo Fafana bon afa bana ba bana ako ko amuso be amuso to Fatumata adinkenin be ho Elhaji Diallo ni ala sɔnna an bɛ kunnafoni lase donc an b'a da malien bɛɛ lajɛlen tulo ka jango an minnu tulo b'a na Gawo cɛ kofɔlen min to a fɔlen filɛ nin ye n'a b'a dɔn a ye anw wele radio Jekafo la hakaja i k'a dɔn an bɛ Dambele ka numéro d'a ma Allemagne i k'a dɔn kunnafoni min mana bɔ a la u bɛ da tulo kan merci bien Dambele depuis l'Allemagne merci bien voilà merci Amadu i k'a dɔn an y'a kɔlɔsi diɲɛ laban in na musow yɛrɛ donna tunga fɛ t'a la dɔw yɛrɛ bɛ den Bamako la ka taa dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo oui allo oui bonjour monsieur tonton Daba Tunkara Sissoko ka bɔ Cameroun mon fils comment vas-tu oui ça va bien alhamdulillah ah bah Sissoko est-ce que malien musow fana bɛ taa tunga na Cameroun bon minnu bɛ na caman bɛ yen nɔ u cɛw de b'u furu ka na n'u ye yan d'accord ok alors dis-moi mun faamuya musow ka tunga fɛ t'a la bon musow ka tunga fɛ t'a kɔni bon fɛn min kɔni don fɛn cɛjuguba don parce que an yɛrɛ bɛ tunga la ne yɛrɛ min ye ne ye tunga daminɛ depuis 2012 très bien ya bon fɛn caman b'a la ne yɛrɛ y'a ye an cɛlakaw yɛrɛ la ya a b'an cɛlakaw sɛgɛn cogo min na ka so ma kuma tɛ muso ma tiɲɛ na a baara a fɛn min don a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi ya bon halisa an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ya rabi Sissoko an b'a komi ne bɛ Cameroun mais même semaine tɛmɛnen ne ye wele su fɛ ka foli bila o la tout à fait je me rappelle oui voilà bon komi an b'o lamɛn canal de kan canal plus bon ne yɛrɛ bɛ sɔgɔnbigi lamɛn o la aw yɛrɛ vraiment a ka émission a b'an teriw dɛmɛ kosɛbɛ yan nɔ walahi merci vraiment mais dis-moi est-ce que ça va maintenant au Cameroun maliens ça va oui ça va un peu mais toujours bon alors an ka consulat ni fɛnw ɲɔgɔn cɛ bon a ko ka gɛlɛn dɔɔnin parce que mun an ka consulat n'i taara consulat la yɛrɛ la bi bi na bon i b'a jateminɛ k'a fɔ k'u bɛ ka wolomali dɔw kɛ yen nɔ fɛn min n'a cɛ ka jugu très bien alors ni ala sɔnna u ko Cameroun ni Mali cɛ ko carte séjour tɛ yen mais anw bɛ k'a ta mais mɔgɔw bɛ consulat kɔnɔna na minnu ye dɔgɔnɔ ye olu balimaw olu b'a ta ka di olu ma gratuite mais anw n'anw ko k'an bɛ wuli ka taa ta f'i ka taa ni passeport de i y'a faamu bon minnu bɛ yen nɔ n'olu ye dɔgɔnɔ ne yɛrɛ ni dɔ bɛ yan nɔ an bɛɛ bɛ carte kelen na Brazzaville don a la yan nɔ ale yɛrɛ wulila komi ale bɛnkɛ ye dɔgɔnɔ dɔ ye consulat kɔnɔna na ale n'o taara immigration na o ye carte séjour kɛ k'a d'a ma ten tɔ a ma passeport ɲiningali kɛ foyi donc e b'a fɛ k'a fɔ Cameroun dɔgɔnɔw a ka fisa olu ma ka tɛmɛ malien tɔw kan wa parce que olu ka mɔgɔ fanba de bɛ consulat kɔnɔna ah oui d'accord je comprends maintenant merci bien Sissoko a faamuyara merci bien ok bon Tunkara tonton b'i fo ko wale ɲuman dɔn kosɛbɛ a diyara n ye Sissoko merci bien ok bon ala ka tile yɛrɛ d'an ma ya rabbi Allah merci an balimaw an minnu ye malidenw ye n'a sigilen bɛ kɔ kan a kɔlɔsila kɔsa in na min ye musow ye malien muso yɛrɛ cayara kosɛbɛ minnu bɛ ala minɛ k'u si fili i k'a dɔn ayiwa ala ma ni ka sira minɛ k'u bɛ taa tunga fɛ dɔw bɛ taa nazara jamana na dɔw bɛ taa ɲɛ ɲininka arabu jamana na a ye mun y'a la an minnu n'u bɛ ɲɔgɔn kan ye salamu aleykum allo waaleykum salam somɔgɔw baasi t'a la an bɛ ala tanu bisimila jɔn don ne Bunasiri Walo ka bɔ Port Gentil Kulubali ka bɔ Port Gentil oui allo oui an tulo b'i la i bɛra ka bien alors n'a y'an wele a b'a lamɛn fɛn min na a b'o lamɛnni to yen walima a b'a tori ka b'o kɛrɛfɛ walima ka mankan jigin dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo oui bonjour allo oui salam aleykum waaleykum salam Daba Tunkara naam Demba Sinayogo do ke wele ka bɔ Italie Demba Sinayogo Italie Demba buongiorno buongiorno come stai tutti bene tutto a posto sto bene sì bismillah an tulo b'i la an ka foli b'a ye kosɛbɛ ne ka jɛmukan lamɛn n ko n bɛ bɔ ka weleli kɛ ka n hakilina fitinin di ten tɔ a fɔ an ye donc n kɔni bɛ foli kɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen fɔlɔ foli kɛ maliyɛn bɛɛ min bɛ yɔrɔ min na komi i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ k'a fɔ bi yɛrɛ jɛmu fanba sinsinnen bɛ min kan o ye musow ka tunganata ye i n'a fɔ aw ko ten fɔlɔ o tun tɛ yen sisan de a bɛ ka ye an bɛ a fɔ toujours ala ka dɛmɛ kɛ an ye fɔlɔ ami vraiment bon ne kɔni ka faamu na
muso bɛ taa tunga na bɔ i n'a fɔ an cɛw bɛna cogo min na fɛn min y'a don jamana kɔnɔ ne bolo gɛlɛya bɛ jamana la o ye tiɲɛ ye mais mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ ba yiri ka ɲiyɔrɔ dun o de bɛ na ni nin ko in caman ye fɔlɔ misali n'i ye Mali ta k'a lajɛ dugu dɔw bɛ yen nɔ u mɔgɔw man ka bɔ kosɛbɛ mais n'i ye u bɔtɔ ye tiɲɛ don mɔgɔw dɔw ti baara kɛ mais maliyɛn bɛ yen n'i nana tunga fɛ yan k'i ɲɛ da tunga fɛ maliyɛn bɛ nin baara kɛ a ti baara kɛ mɔgɔ ti fɛn fɔ mɔgɔ ye i bi o dɔn ɔ mɔgɔ sigiyɔrɔ la ni i ma se ka min ye sɔrɔ diyagoya i bɛ wuli ka o de ɲɛɲini i yɛrɛ i yɔrɔ pugɛ kosɛbɛ i yɔrɔ pugɛ yɔrɔ caman yala hadamadenw bɛ si cogo min na yan nɛnɛ wagatiw funteni wagatiw i bɛ caman dɔn a la donc komi ni o cogo la kɔni mɔgɔ ti to nin situation ninnu kɔnɔ k'i bɛ kɔfɛla yɛrɛ nɛgɛ minɛ mais n'i y'a ye mɔgɔ minnu bɛ ten u ti segin ka taa faso la u b'a dɔn de fɛn dɔ de bɛ faso la min fana ka kala ni yan ta ye. Oui, mais est-ce que Italie malien muso be minnu taara tunga na i n'a fɔ aw cogoya est-ce que i b'a dɔw dɔn? Bon tiɲɛ ka di Ala ye ne k'i dɔnbaga cɛni cɛ mais a mɔgɔw bɛ yan n delila dɔ delila ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ k'a sababu kɛ n delila ka taa fura minɛ ka taa di a dɔ ma an ye ɲɔgɔn ye o senfɛla la parce que a somɔgɔ bɛ n ci a ma o cogo la mais ale nana ji fɛ. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. A yɛrɛ ma ani cɛman na ani mɔgɔ wɛrɛ ma na a kelen. Mais a bɛ cogo di bi? Bon tiɲɛ ka di Ala n ti a nouvelle dɔn bi parce que o ni sisan cɛ a bɛ san 3 bɔ. Awɔ n ti o nouvelle dɔn n kɔni bɛ min kɔni dɔn bon musow ka tungana taga kɔni a ka ca la Ala fɛ n bɛ min dɔn a la ne kɔni fɛ an k'an banban an ka jamana kɔnɔ ka ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ halisa. A tɛ k'u tɛ fɛn na mais halisa an ka belebele fara cɛsiri kan o de b'a to jamana bɛ bɔ nɔgɔ la an bɛ ka ɲɛbɔ tubabu minnu fɛ dɔ wɛrɛ m'a bɔ nɔgɔ la baara kɔ ni i bɛ yan mɔgɔ bɛ wuli waati min na ka taa baara la ani u bɛ segin so waati min na nka ni i ye baara kɛ i ka baarakɛfɛn fɛnɛ faso bɛ a ɲini cogo bɛɛ o ka se ka i nafa nka anw fɛ o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ n bɛ se ka o fɔ. Très bien. Alors, an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn maliyɛn fɛn o fɛn bɛ Italie k'u bɛɛ fɔ k'u waleɲumandɔn musow ka tungafɛ ta i k'a dɔn i ka hakilina fɔra an y'a faamuya merci bien. 00223 20 24 67 29 00223 20 24 78 78 Jekafo. Allô? Allô, oui. Bonjour. Allô? Allô, Bagamuso. Somɔgɔw bɛ di? Jɛnɛyɛrɛ. An bɛ Ala tanu. N b'a daminɛ foli la fɔlɔ comme i ka cɛ Ala ka wele kɛra ma ne tun ma se k'i sɔrɔ ka dugawu k'aw ye. Jɔn don? New Jersey Sila don. Sila ka bɔ Libreville. Hein? Ka bɔ Amérique. Ah, Sila ka bɔ New Jersey, Amérique. Oui, Sila. How are you? Awɔ. N bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ suma. Amin ya Rabbi Sila. Ala ka yen fisaya ma ni ye. Ya Rabbi Allahu amin Sila merci bien. Ala ka yen fisaya ma ni ye. Amin. Et à New Jersey, ça va là-bas? Ça va, alhamdulillah, ne de ban yan. Ah ça j'imagine parce que ndara New Jersey mais il y a Guinéen caman ba de ani Malien caman bɛ New Jersey. O caman bɛ yan, o caman bɛ yan. Voilà. U bɛ restaurant na, u bɛ kundigu yɔrɔ. Voilà, u bɛ kundigu la, u bɛ restaurant na. Mais là ça va quand même, muso elle se débrouille là-bas? U bɛ débrouiller très bien. Nka n bɛ min f'i ye daba tɔgɔtɔ ta ye. Muso. N'i y'a lajɛ a nafa ka dɔgɔ. Nka saba ne kɔni hakili la sababu bɛ mɔgɔw bila ka na tunga in na. Dɔwɛrɛ tɛ ne kɔni hakili la jigintanya. Jigintanya ka da sababu bɛ jumɛn kan n'i y'a jateminɛ Mali la bi ne maa min somɔgɔ tɛ jɔyɔrɔ la e maa min somɔgɔ tɛ nafolotigi ye e sen tɛ baara la. Bon cɛbakɔrɔ de ye musokɔrɔ ye bɔ e yɛlɛla ka se ka se san 18 san 17 ma sa e ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ka degré k'e bolo ka se degré min na. N'a fɔra k'e tɛ se ka baara sɔrɔ min bɛ se ka e yɛrɛ mako ɲa kuma tɛ k'a fɔ k'e bɛ se k'i somɔgɔw dɛmɛ e tɛ se k'o baara sɔrɔ i ka jamana kɔnɔ. A sababuya kɛ te k'a fɔ ko dusu t'i la a sababuya kɛ k'a fɔ ko baara wɛrɛ tɛ a sababuya kɛ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw tɛ k'u tilen. Oui, mais c'est là, est-ce que cɛw ka taali bi faamu mais est-ce que musow ka taali fana e ɲɛna c'est vraiment normal? Muso min tɛ a bɛ taa n ko hadamaden de balo de.
muso fara segan jele bolo e muso mani sisan n'a bangeya ka si yɔrɔ la an ma furu bolo ay ti balo ta bolo mo ale jure mo no re ka to le re bolo be mo no ba le ne no de mo mo na fara ka ko de na le dusun ka kala go ni ka barake aso ko na faso e na ba de chore de tore de ka ko mo ba ni ko ni me ka du de mo so mo ma da ere ni ka ko an ne ko fara an mari famo ye na de tenen ni ko ya wo ni dum mo de ni ko ya hannu ne da fara profila ta da musu ne ke bo mo ka continue ka ta de mo de foto vola ko ka ko arabe ni tiro na ni mo guride ni mo tieni dona ko ni temple ni de ya gure ni vola mo ga ka ko ka vola nangara ko ne ka formato ni ko domana ko mo do ne to harama de la gure ni to amane ma ci D'accord, donc si là, il y a une famille. Le fait dans notre restaurant, c'est comment que le métier est dans le cas. Alors, merci bien. Merci bien, Sila. Il a famira. Donc, Moussoni Tchao est fait. Bête de Makaka Tunga na Beb Sekata, oui, Katilai. Katonke Jigindai. Oui, mais Ekoko Jigindaya débat au Morobita Jigite Mola Baratu sera voilà. Nya famia. Alors, très bien. Merci bien, Sila. Merci bien. Amem Malien Befo New Jersey. Merci bien. 00223 20 24 76 29 Lada Tchaubita Tunganawe Lada Nga Kosaina Muso Binyuanje Katunga Sengere Doero Nudum Bita ARF Esko Kain Yalma Kololod Membala Dobe Negajurula Allo oui. Allô. Salam alaikum. Wa alaikum. Aba somo bedi Jondo. Mamadou Gindo Kabomi. Hein? Espagne, Mamadou Guindo, Espagne, Anglobila, Mamadou, Anglobila. Ami de ala ka se bele jili no aslo sara la mera mi ni mo ndo na se te mu se sara la ni ya do kana di mata ke alama amane tapi asa mai sana sara la kama ya kana mano ko ne re be ni ya ndo re ba ko ngompe bon ni yala la tamana bon sara la mano. Oui, mais dis-moi, est-ce que, en Espagne, est-ce que Malien Dombe Moussoma, Minundara Tougana Djika, Inafo Chobeta Tougome, est-ce que Adobe? Adobe. Alors, mais Obi Chougodi Espagne, est-ce que toi tu penses que Uni Mouchaouni Mousso Kahake Abe Kiléan? Bon, Mousso Hake Abe Kile à Tekele parce qu'il y a un peu comme Afrique. Bon, bara ko ni bara so bo ina comme era de ya ko ni chama do ni faté di bolo extra ko ke mais ni faté di bolo akatala pe ni so ya ko ni na différence ko tala mais ni faté de di bolo ou ta ni ga ko do ni so sera la mano o de ko mais metera tele ko Quel est au fond? Do bora ga weli ko ka be Cameroun. Ah ouais. On va continuer à faire la carte de séjour de Mali au Cameroun. Ah ouais. Mais qu'on y m'ont dit de remettre à Roma. Ah ouais.
mais mba ni a malien bele gele ne fait continue ci ko malien be de ko awo u kana ke ko sia ko awo u kana ke ko me no u kana ke parce que ma ke ra oui abitien abena ni ko do mo ko ni ho je u kanu ke mo ko si ni te ni afo ni te ni et d'autres côtés. Ah ben malien. Merci bien, M. Guindo, depuis Espagne. Merci bien à Famiera. Merci. 0 223 20 24 78 78 20 24 98 98. Bien sûr, Abdou, un auditeur est au bout de la ligne. Allô? Oui. Mba, Somogobedi, Jondo. Abdi tonton de do. Moussa Koulibaly bi m'farga kalambi de Moussa Savalde. Alors, M. Koulibaly depuis Paris, comment allez-vous? Wasabi Blatobil la Sini, Yala Solama. Mais alors, M. Koulibaly, dis-moi honnêtement, qu'est-ce que tu penses? Est-ce que tu penses que c'est une bonne chose? C'est pas une bonne chose. Tout à fait. Voilà, donc, comme vous avez dit, il va faire un application. D'abord, il y a un peu de temps, il y a un coach Saba Moufo. Le coach Saba, Moussouka, tu as un tas de coach Saba de Kumabana, le coach Saba Boiling comme Moussouman à Tatumana. Tout à fait. D'abord, Malien Moussou Donano, sans laban de la coque, sans du labana. Pas de bureau, actrice centrale de Congolais, ni Camerounais, ni quoi. And Nigerian, nous, Keninga Moussou, qui met à la commission au test sans que depuis Bada. Mais comme Malien, on irait à la Malien, ni Varia, ni Guinée, en Jamana, nous, Moko, à la Okera, sans laban. Tiens, oui, tiens, tout à fait. D'abord, ni c'est comme c'est qu'à la, on n'est pas contre la erreur, ni c'est comme c'est qu'à la cadre la vidiane. Parce que, en date de l'euro, Wati Temene, Gela Mumba, la Upolo, à Gela de Matemene. Akela. À Sama de France, on irait Halbi, Halesa, Dobekena, comme qui est mort Bekena. Et voilà. De France, à Sama. Donc, d'abord, ma carte dans le dos. Mangam bien à Mangatini. C'est là qu'on a moisi voilà. D'abord, ne va du que Mounier, Mousma Mumbi, Kunda Yanka, et René, du Goulane, du Mata de la Bo, Mata, c'est mon frère Mousmao. Il va pour Mata, c'est mon dogo, Takalamakwe. On y bat des balles là-dedans, on n'a pas de go, pas talent comme Mata, c'est mon dogo, Kalama, les parabétés, mais ça m'a bêté. Parce que Kalama, Mata, Mousmao, et Redo, de Bouka, transforme bois. Il va faire pour que les Morocco, nous, les bouts sur le tour, Mata, Mousmao, nous, il a des babois. Parce que vous va dire qu'à force, tout ni sémanté, Mata, Mousmao, nous, il a boulot, on va pousser les capots, donc, il y a Mata, les boulots. On va aller, nous, donc il y a ni demi capable de ta pour la pana ta tunga na pour ga bise ka aller faire un yesma to comme quoi donc gela tembala gela ya duye mais gela ta wota manga. Je suis d'accord avec toi, M. Koulibaly. Never mundo e odo na bise ka dabla akauta ambala kanu vraiment na bise ka dabla akanga dabla manga. Merci bien, M. Koulibaly, depuis Paris. Merci bien. Moussa. Moussa. Ko sinigo wazaki blaga kila tobi. Merci. Merci bien. Merci bien. Alors,
Abdou i ka dɔn Kulubali ye min fɔ effectivement i ka dɔn nin ye problème ba dɔ ye i ka dɔn dɔw mansa bɛ u su karisa ka den taara i ka dɔn karisa ka den taara taa cogo min na n'a taacogo tɛ kelen ye o taara ni kan min ye n'o k'a t'i den bolo i ka dɔn Ala kana a ɲɛ jiri la sabula n'i den ye Faransi bi n'i den nɛnɛ na tubabu jamanaw na n'i y'a ye makariko la ko muso dɔw cɛ dɔw o makari t'u fɛ yen i ka dɔn cɛ bɛ ɲani kɛ cogo min muso b'o ɲani kelen kɛ a ka gɛlɛn farafin ka muso ye ɲani kisɛ bilen dɔ la a bɛ farafin tɔɔrɔ kosɛbɛ 00223 2024 76 29 allo oui bonjour. Salaamaaleykum. Aleykum salam. Dawa bɛ di somɔgɔw. Ça va an bɛ Ala tanu jɔn don. Siyaka Daw Sénégal. Monsieur Daw Sénégal dugu jumɛn ye. Dakar capitale yɛrɛ la. Capitale yɛrɛ la d'accord Daw bisimila an tulo b'i la. Ok en fait ne tun b'a fɛ k'aw ɲininka arabe carte na ko in quoi. Alors on va revenir sur. Ne ye n ka fɛn bila ka taa a ka ca ni tile 15 ye. Ok. Tɔn dɔrɔn a bɛna 1 mois bɔ donc ne ma jaabi foyi sɔrɔ a la quoi. Chaga i bɛ to ligne na an b'i jaabi sisan Abdou b'i jaabi i y'a mɛn. Ok. Merci bien. Alors, Abdou, rapidement, le problème de carte Nina, comment il faut faire à Kadjabi Manalbi, il y a quel problème? Nous reconnaissons Dochi, il y a à peu près 21 jours. Au Djabi Bolafana Bidro Kunkilimbo. Il y a Flan Dochi, au Djabi Konmobofla, au Kela les 17 temeni. Bon, Fran Sam Meninga Kilimbo en une donne, bon, au Djabi Boflo. Donc, Aka Watindi, parce que pour moi, la dame Watla, Moko Macha, Mochaman Koutadon. Donc, on l'a Djabi Kumibokatela, peut-être, parce que je m'ai challengé 600, ou tant d'on comme numéro kelen de don numéro kelen de bɛ fɛn ninnu bɛɛ ci donc a ka makɔnɔli kɛ sɔɔni peut-être dɔgɔkun nata ni fɛn minnu bɔra an bɛ ɲininkali fana kɛ mun bɛ k'a ko mɛn donc ni fɛn bɔra an n'o ɲɛfɔ. Alors Abdou Saga kan a kan k'a kɛ kɛcogo jumɛn in na walasa a ka jaabi ɲuman sɔrɔ. a b'a ka référence ta n'a y'a sɔrɔ ale delila ka carte nina sɔrɔ carte nina in tunun n'a bolo n'o papier b'a bolo a b'o référence bɛɛ don ka na carte nina numéro yɛrɛ don k'a envoyer o ye kelen ye n delila ka a kɛ fɛn mun bɛ n bolo tɔgɔ min bɛ n bolo jamu min bɛ n bolo o bɛɛ ka ɲi mɛ n bɛ fɛ ka dɔ bɔ sisan la donc i ye kɔrɔlen min kɛ i ye fɔlɔfɔlɔ min kɛ o b'a sɔrɔ i ye filanan kɛ o récépissé b'i bolo i ye fɔlɔ min kɛ n'o carte bolo walima n'a récépissé de b'i bolo i bɛ o référence bɛɛ don i ye filanan min kɛ ni i ye o fana yɛlɛma don âge la si falen o la b'a la donc maintenant i b'o fana référence don mais maintenant i ye fɔlɔ min don n'i bɛ fɛ o ka écraser i b'a sɛbɛn o duguma a écraser donc mun kan ka maintenir n'i tilala o la i b'a sɛbɛn o duguma a maintenir donc a bɛ kɛ o kɛcogo de la donc n'i ye o ci dans un délai de 2 semaines sisan a bɛ ka tɛmɛ o kan dɔɔni a ka ca la i b'i ka jaabi sɔrɔ. Dis-moi Abdou a bɛ ci sira jumɛn na. a bɛ ci 79 77 24 10. o ye WhatsApp numéro de ye. d'accord i tɛ message i tɛ appel kɛ i tɛ weleli kɛ i tɛ foyi kɛ i bɛ WhatsApp de dayɛlɛ ka message bila WhatsApp la. WhatsApp fɛ ka taa o. alors internet sira kun. internet sira o ye fidi arobase ctdec.ml. Merci bien. 00223 20 24 67 29. Ite ni kunnafoni sɔrɔ diɲɛ radio sur site la ni radio Jekafo tɛ. John do salam alaikum. Voilà, on est là pour vous. An malien minnu bi jamana kɔ kan hakaja an sigi kun ya aw de. Kunnafoni fɛn o fɛn ni nafa b'a la ka se k'o sɔrɔ i k'a dɔn an b'an jija k'o ɲini k'o da aw tulo kan. An bɛ baabu min na bi tilegan in na musow ka tungafɛta sini ye 8 mars ye i k'a dɔn musow ka don gɛrɛgɛrɛ don yalima musow ka tungafɛta aw yɛrɛ minnu bi tungafɛ a ye mun y'a la dɔ bɛ nɛgɛjuru la salam alaikum. Wa alaikum salam. Keifa. Alhamdulillah. Bismillah, John do. Kalba Dawdo ka bɔ Allemagne. Monsieur Daw ka bɔ Allemagne an tulo b'i la kalifa. Kaliba tɛ Kaniba de don. Kaniba i bɛ Allemagne dugu jumɛn na Kaniba. Bayern Munich. I bɛ Bayern de Munich d'accord an tulo b'i la. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Ka lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. Mais an ka président fana ko min bɔra ka weleli kɛ n'o ye Umaru Danbele. Umaru Danbele président 16e an ka foli b'a ye awɔ. Voilà i ka thème bɛ fɛn min kan. Bon ne yɛrɛ fana komi Kulubali y'a fɔ cogo min ne yɛrɛ b'a contre la quoi. Voilà n'o ye muso ka wuli i yɛrɛ ma cɛ ma i invité foyi fo ka wuli i yɛrɛ ma ten. Bon gɛlɛya caman ba b'a la. A b'a la. Ouais. Parce que an yɛrɛ cɛw yɛrɛ an bɛ na cogo min na vraiment gɛlɛyaba de b'a la. Bon n'i bɔra Mali kɔnɔ ka ban i bɛ taa bila foyer mun la bon i sago tɛ i yɛrɛ la tuguni. O tiɲɛ.
bon fo ka bɔ yen fo ka na kɔgɔji tigɛ ka na don Europe jamanaw la vraiment a fɛn tununnen bɛɛ tɛ se ka ban i la quoi. Bon ne yɛrɛ ye muso caman y'a la dɔw bɛ den sɔrɔ a la. Ya Allah. Bon a bɛ gɛlɛya dɔw bolo a dɔw yɛrɛ den yɛrɛ fa ka se k'a identifier quoi. Wallahi o ye gɛlɛyaba yɛrɛ de. N y'o caman ba yɛrɛ de. Bon n tɛ se k'a fɔ ko maliyɛn musow don mais musow kɔni don. Voilà o ye gɛlɛyaba de donc ni mansaw bɛ se ka hakili to denw la ka den ka wuli a yɛrɛ ma k'a bɛ sira min a yɛrɛ ma vraiment a cɛ man ɲi. Très bien, merci bien mon cher ami Daou. Voilà. Kɔrɔfɔ ɲɛna. Merci bien. Alors Abdou i k'a dɔn karamɔgɔkɛ kɔrɔfɔ min fɔ an sera ka nin fɔ kuma daminɛ na mais effectivement nin ye tiɲɛni ju dɔ ye sabula kabini i bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka taa Libi walima Maroc i k'a dɔn kolokala ko caman bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ sira la i k'a dɔn a dɔw bɛ s'u seyɔrɔ la tuma min u ni kɔnɔbara bɛ se ɔ i y'a dɔn a taara Afrique wa a taara Maroc wa a taara Libi wa e tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn donc i bɛ taa den sɔrɔ den min yɛrɛ n'i t'a fa yɛrɛ dɔn nin bɛɛ y'a damata kojugu ye allo salamu aleykum. Alors Abdou i k'a dɔn min kelen bɛ kɛ n dabali ban muso yɛrɛ minnu ni olu fana bɛ tunga dɔn a b'olu yɛrɛ mun kun ka muso ma weleli kɛ fɔlɔ alors u bɛ faamuya dɔ bɛ nɛgɛjuru la salamu aleykum allo. Grand frère. Comment vas-tu grand Sila? Il me n'a grand frère. Grand Sila. Non grand Sila écoute. Sila ne mɛ la. Grand frère il me n'a ne m'a fɔ camarade ko kɔnɔ ti ko ni kɔrɔ. Kamara ye kalo o ka ko banna bɔ saga i mina na saga b'i kunna. Non camarade ko. Ah bon i bɛ sɔsɔli kɛ ani. Ça fait combien de mois si tu es. I mina na saga la ko ka. Attention, nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Vous me cachez mon Camille la 600. Ameka segi akande nankoma rediffusion. Aniche agalamelula. Radio Bamako 24. Pour la casier temps, imina na. Alibi indi kuma tuguni. Mais e cɛ ka kuma. Seba Kulubali fana k'a fɔ ko imina na. Fanta casier temps. Koka casier temps, Fanta casier temps saga kelen. Ayiwa naamu hali bi taa n'a ye. I bi kuma. Journaliste ko k'a ka taa juma kelen kɛ. Amori. Asarla Sila, ça va quand même. Ouais, ça va, et c'est vous? Non, ne ka nabalia ani ko de bena ibaro dimanche do ko ka cha Bamako donc ani ko des trucs vraiment très sérieux à nous de bena au drone de dessous là y a rien franchement. Social code. Asone afo ko nani jawati demso be fulla ka ba baba ni fana ta be fulla ka ba go aiwa. Soma ko cha kui. Abdou, attention Grand Zila. Aiwa. Alors parce Grand Zila ko bi tu ça va? Alhamdulillah, alors, les États-Unis d'Amérique et New York, vraiment, j'ai rencontré beaucoup de femmes maliennes. Nye muso chama minnu bɔra Mali kɔnɔ ka taa ye i k'a dɔn farafina jamana ko tɛ mais Amérique fana ka ko ni jamana wɛrɛ cogo tɛ kelen ye. Voilà. Mais quel qu'en soit alpha, anw ye maakɔrɔw ye muso ka tunganafɛ ta ka wuli yɛrɛ ma furu tɛ kalan tɛ i k'a dɔn ka wuli dɔrɔn k'a fɔ cɛw bɛ taa n yɛrɛ bɛ taa fɛn ɲini. Qu'est-ce que tu en penses? Ok, bon, bi bɛɛ fo n bi Musa tɔgɔ fila fo Musa Sall Musa Kulubali Aruna ni comment dirais-je Tijani Mariko b'u bɛɛ fo ani Umaru minnu fɛn o fɛn wele kɛ Sira de New Jersey mɔgɔ Kamara tout le monde. Ok, u bɛɛ tulo b'i la. Tu sais n'i ye fɛn o fɛn daminɛtɔ la sababu de b'a la. Tiɲɛ. Bon, Musa y'a fɔ cogo min na a daminɛna minnu bɛ taa Afrique centrale. Tout à fait. Bon, maintenant, problème kɛra min ye sisan, bon, a nana kɛ minnu bɛ furu ka na Faransi, Amérique, wherever, minnu da yɔrɔ la. Donc, olu y'a daminɛ. Maintenant sisan, mun nana kɛ filanan ye, kalan nana kɛ filanan ye, kalan fana na, muso nana ja sɔrɔ ka taa kalan fana. Bon, u taalen kalan na sisan. Maintenant, mɔgɔ minnu furu bɛ sa, ou bien mɔgɔ minnu bɛ tila kalan na n'u bɛ baara sɔrɔ yen n'u b'u kelen na ani minnu furu bɛ sa n'u b'u kelen na olu nana jala gɛlɛya ka baara daminɛ. Maintenant communiquera ni mɔgɔ dɔ ninnu ye Mali la ou bien Afrique kɔnɔ i bɛ se ka na i ka visa ɲini i bɛ se ka na parce que nin bɛ tan nin bɛ tan nin bɛ tan
Vous voyez? Donc o de y'a kɛ sisan muso ja gɛlɛyara muso nana tunga fɛ. Maintenant comme Sila ni mɔgɔ dɔ nu y'a fɔ cogo min na bon minnu fana nana kɔsa in na sisan ka fara ninnu kan n'u ye ji ta ka na o ye ne yɛrɛ bolo fɔlɔ ye min ye dɔ da sira ma o ye marabaliya de ye quoi. Mara tiɲɛna so kɔnɔ denw tɛ faw lamɛn bilen bangebaaw la an kana kɛ fa ye tɛ bangebaaw lamɛn bilen quoi o b'a la quoi filanan fana ye min ye bon gouvernement fana ma jɔ a jɔyɔrɔ la i bɛ kalan fo k'a ban i ka kan ka ni baara min i t'o sɔrɔ ou bien i bɛ ka bugutigi ye bon se t'i fa ye se t'i ba ye bon dɛmɛ foyi t'i bolo donc voilà quoi. Bon o nasugu de bɛ na mais ne t'i muso ka tunkara taga ne t'a contre la dɛ ne yɛrɛ tunkara taga fan o fan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba ka muso fara denmisɛnnin ne t'a contre yɛrɛ de la ne kɔni tɛ sɛgɛnɛ ye mɔgɔ bɛ se ka na tunga fɛ i ka na parce que tunga y'a dama école de ye quoi. Oui mais mais par ailleurs i b'a conséquence jateminɛ muso caman taara en tout cas Europe fanfɛla la a caman kɛra jigi waro ni jigitigɛ ye sabula min ye hakilina ye fɛn min ye fɔlɔ i bɛ taa san 10 san 5 i t'o ɲɛ sɔrɔ bon kɔlɔlɔ min bɛ kɛ i nɔfɛ o de ye siyɔrɔntanya jigintanya donc i ni maa sugu bɛɛ bɛ se ka bɛn o bɛɛ bɛ se ka nkalon tigɛ k'a fɔ n b'i ladon ka taa ko si ma i bɛ denko b'i b'o la ko caman b'i b'o la o fana y'a conséquence jugu de ye. D'abord muso ka tungala taga yɛrɛ fɔlɔ n y'o de f'i ɲɛna o a fɔlɔ yɛrɛ tun ye min ye ani min ye wajibi ani min ye farida ye o tun ye furu ni dɔrɔn de ye sinon kan den bila ka taa kalan kɛ kɔfɛ denmuso bila ka taa kalan fɛ hali o yɛrɛ kan ka interdit i y'a faamu wa hali a yɛrɛ kan ka taa interdit fɛn kelen min kan ka kɛ farida ni diyagoya yɛrɛ muso bila n'a sɔrɔ a bɛ taa furu de la sisan extérieur la i b'a bila ka taa furu la mais ka muso bila a yɛrɛ ma k'a bɛ taa aventure la ne yɛrɛ bolo hali sariya ye silamɛ sariya yɛrɛ la o kan ka ne tuma kalan mais peut-être o kan ka kɛ haramu de ye quoi i ma ye parce que a t'a sira k'a bɛ se ka kojugu sugu bɛɛ kɛ. Tout à fait. Bon n'i y'a jateminɛ par exemple n'i y'a jateminɛ minnu bɛ taa hiji la sisan. N'i ye muso gana bila ka taa hiji la mais je pense que c'est un problème. Voilà mais ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn autorité k'a jɔ a jɔyɔrɔ la 8 mars la i yɛrɛ mun na minnu bɛ kale ni musokɔrɔbaw ni gɔngɔnbugu ninnu c'est pas eux les problèmes olu tɛ problème ye o olu tɛ problème ye o dama. Problème ye minnu bɛ togodaw la dɛ o de ye problème ye o yɛrɛ de ye problème ye ani minnu bɛ dugu i b'a sɔrɔ muso 100 bɛ muso 100 o 100 i b'a sɔrɔ 90 bɛ Bamako olu si da tɛ tulu la minnu da bɛ tulu la olu b'olu ta ka tulu bɔ télé la alors que c'est pas ça. Très bien. Merci bien, grand Sila. Non, ce que moi je voulais proposer. Allez-y. Comme ministre muso nin bɛ yen a yɛrɛ ka wuli ka enquête kɛ pour que ka kuma da di muso minnu bɛ Mali kɔnɔ n'u se k'u recenser pour que k'u bila fɛn dɔ la u ka se ka bɔ tungala taga la c'est tout. Merci bien, grand Sila depuis New York. Merci mon frère. Merci bien. 00223 20 24 76 29. Abdou Moussoma Welelike Kakakina dit Mali Kwakan, ça c'est vraiment un problème. Surtout que 8 mars de Oukadonye Moussoma Welelike. Alors, Doben, la médecte, non, oui, non, oui, oui. Allô, oui? Allô? Bonjour, monsieur. Ouais, bonjour, d'abord, ça va, Somo Robedi? Ouais, ça va, Abdou. Ame Alatanu Djondo? A Kassim de Gabon. Kassim Gabon, du Goudjoumen. Gabon, ouais. Ouais, ok. Anglobila Kassim. Ouais, muso ka tuka kɔni a kɔni ma ɲi fiyewu ne yɛrɛ kɔni a ma ɲi fiyewu ne yɛrɛ kɔni maliyɛn muso ye condition dɔ la yɛrɛ kɔni a tɛ se ka ne tɛ da yɔrɔ ye joli la quoi parce que a bɛ digi ne la fo ka tɛmɛ. O diyagoya ye. Ouais, maliyɛn muso na ne y'a ye cadre dɔ kɔnɔ maɲumatɔ ko cogo dɔ la vraiment a tɛ bɛn ne ma quoi. Ça c'est normal, ça je suis d'accord. Ouais, a tɛ bɛn ne ma donc n'a kɔni bɛ se ka dabila yɛrɛ a ka dabila yɛrɛ de pepepepe n'a tɛ cɛ min ye muso furu ka na n'a ye a cɛ biya donc o bɛ faamu. Mais muso ka wuli cɛ tɛ foyi tɛ yen i b'a dɔn kafiri jamana ninnu kan olu ka sira foyi t'a la olu ka sira foyi de t'a la muso dɔw ko olu ka foyi de t'a la olu bɛ u bɛ se ka a ka hakɛ to u bɛ se ka jɛ ni muso ye désordre la u ka foyi t'a la quoi. Ok, ça non, ça c'est vrai, ça c'est vrai. U ka foyi t'a la quoi donc n'a yɛrɛ bɛ se ka dabila yɛrɛ de a ka dabila pewu a ka dabila yɛrɛ de muso yɛrɛ ka maliyɛn muso ka tunga fɛ taga a kan ka dabila yɛrɛ de pewu. Merci bien Kassim, ni Ala sɔnna i ka ladilikan lamɛn. Merci bien i ni ce.
Ok, savoir. Sini ye 8 mars ye 8 mars dabole do jensegna ni muso be kama Mali muso bola ko sayna ni santa labayna anya ye muso bu kunva tunga fetala ka koji chechi ka desert chechi o te kunyumanye ma chamanya fo au ka clan munye Mali minu be Mali ko kan 00 223 20 24 76 29 00 223 20 24 78 78. Allô Tumara mba somo bedi Baki Foueti marhaba jondo 0 0 223 20 24 76 29 Antle Allô somo bedi Trote aba jondo Salia Sidibé France. Salia Sidibé Cabo Francis Salia Antlobila Et en fait, comment ça s'appelle, un numéro black, c'est ça quoi, 4 numéro là quoi. Voilà, les 14 000 tables, c'est ça, mais après, les mesures sur le tram, pour gouvernement, pour faire une mission, pour faire un coup, pour faire un module, pour te pour faire un coup dans le gaz, pour faire un coup de la Ok, bon, de toute la façon, il faut radio à la fin de l'émission. C'est Kartinina et Koka Kanye Fuyoko Sabeka Famia, d'accord? D'accord. Merci bien, à tout à l'heure. 00223 20 24 76 29. Aruna Koulibaly depuis la Suisse. Aruna, buongiorno. Buongiorno amico, Come che stai? Tutti bene? Tutto a posto? Tutto a posto? Sì. Allora, capisci? Allora, amico, vamos. Amico, come sta? Dis-moi, alors, comment vas-tu, Aruna? Ça va? Et en Suisse? Ah, ça va, on se porte bien. Sinon, ça va. D'accord, mais dis-moi, est-ce que Malien Mousso Tchamambe Suisse aventure là? Oh, abbiamo ma mangia. Mangia, bon, hier, en communauté, il y a un peu frère, nous, on est très très curieux. C'est l'une des communautés les plus rares ici en Suisse. D'accord, ok. Donc, on va Janinga, donc, Manapro. Banga, Tungaranke Mousso, do Fufolo. Donc, on va un très mousso de Fufolo, Maxi, tout à fait. Et on a qui fait d'abord. À Klobala. Mais elle est honorable députée, hein? Attention. Immunité parlementaire. D'accord, ok. Il n'y a pas de souci. Ah bah mais. Donc on bijou pour avec Allemagne. D'accord, ok. Donc d'abord avec un mouvement bon nous nous venons nous bon non pour bien sûr. Donc vraiment d'abord à quoi il a gagné ni qui va poser dans il vient do Gassila. Mais c'est pas facile, mais c'est pas bon. On croit que comme tout fana manga na kui. Ah oui, d'accord. Do ben na fana do de situation elle kay ni chef do retay. Bon voilà, nous on va vous faire bon avec do de couiller dro. Bon nous travaillons la dro ala ka kuma herai. Ya Rabbi. Bon nous kuma fait ko défaut. Ngo. Mo do ko to kana kay mission na polo ma ko di grek barayigo. Ani jarake mun kumbe Israël. Bon, en tout cas, bon, voici dernier crédit du goulard, bon, on faut connaître. D'accord, ok. Il n'y a pas de souci. Celui qui était en Israël, un moment, je crois, il a déménagé carrément au Mali. C'est ce qui. Voilà, Djirake. Je crois qu'à un moment, Nana Malla, il n'est plus réparti, je pense. Bon. Mamadou Y Bagayo, ça va, je crois qu'il va bien, seulement Barachara Fanama, quoi. Ah, Polido, parce que, voilà, donc avant, on était tous ensemble. Merci bien, Moussa. Adi, tu es français à Trodé. Lequel? Tchorobay. Ah, oui, d'accord, il va très bien. Non, quand on a folie la somme. Ou beba, mais merci bien. Ah, et Halbia. Ah, Aruna, what a bangadu.
D'accord. Ok, merci bien Aruna Koulibaly, merci bien depuis la Suisse. Attention, attention, hein. Tu as été ministre des Affaires étrangères très longtemps, attention. Merci bien. 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 60. Allô, oui, bonjour. Allô. Allô. Nous manta Eurojana abauka l'Américain on doit watu amsega nyon sur le royal. Allô. Allô, oui. Allô, bonjour monsieur. Ouais, mais Jekafo ka. Iboka. Il est direct là 100.7. Bon, ne be faka kuma dabare fe quoi. Ini dabara de kuma e joyen ibi bomi. Daba tungara ni Ousmane Ballo ka bo Rome. Ousmane Ballo ka bo mi Rome. Ouais. OK, Anglobila Ousmane. Ouais, daba bon nga foli be malien bela jele. O jaranye. Vraiment amba ñini malien fait vraiment u ka be kelema parce que ambe réseaux sociaux wéré la dabanye suno tanye. Anta do ambe fon fo wallahi are ta do cha ko tobna laban to mi are fait problème bandala ya no anya foto ko mi anga papier ko ni fon problème bandala ya no c'est vraiment to me fait premier ministre kuma mi fo ako ka be na délégation wuli kana spécialement munu be na kana mo identifier tranquillement quoi. O tare na kuma jarane ko sebe vraiment anga poli be transition euro vraiment ambe fe ko inga gese la ko vraiment ka mo wuli mo kana quoi. Parce que n'a pas ko ka ton ani ambassadeur nous ni fait nous c'est vraiment consulat nous vraiment ne re ko ni fait baraka bulu ma yu bulu ko sebe quoi et puis ambassadeur nous ka nous ko si ko sebe parce que te mo respecter la yanno era de ambassadeur la renga te na fora e be klo ke me duru nyo boli ga ta ambassadeur la ngate be ta ino renga te uti la jere. Alors que normalement ambassadeur on va training ngate na sira ino normalement ala kan ki na dranye mo ko de fana na dura ambassadeur ko na sharia ba ira upanga antini upanga ankolosi pour que penga na soro. Mais ne tara ambassadeur la ngate buya ere tere ite ta do ere soro téléphone na ni kuma na ro ba ho ne tene la téléphone na iti boire ya. C'est vraiment nous quand on a fait vraiment ou bien gouvernement qui a contrôlé la euro nous na quoi parce que mon cité no mumbe ambassade nous c'est qu'à faut vraiment ils sont bien kako kai ko be mo bunya quoi até quoi. Merci bien mon cher ami, c'est compris. Bon en même temps mais faut comment fana muso ka tamako ka. Bon c'est le temps gouvernement fana ka lajɛ parce que comme an ka jamana mo kalani ma ta jamana mina donc o ba yira gouvernement kan ga izinu ta yele ka bararo da yele mo ye quoi denmisɛnninw ye ani musow ye quoi o de bɛ taama nɔgɔya kosɛbɛ quoi o bɛ taamabaliya nɔgɔya kosɛbɛ quoi. Tout à fait, tout à fait. Et puis waritigi minnu bɛ yen nɔ o ka possibilité di waritigi ninnu ma u ka izinu da yɛlɛ pour que ka denmisɛnninw ta baara la quoi vraiment. Bon ni ye ide ɲanama bare n'o sera ka kɛ sa i b'a ye taamakɛla bɛ dɔgɔya et puis caaman ni popapo ni fɛn minnu na a bɛ caman bɛ nɔgɔya ko la quoi. Merci bien mon cher ami, c'est compris, merci bien. Et puis daba n b'i fo parce que ne yɛrɛ Korofina ka ye n bɛ Vieux Pate fo n bɛ ASCO président Bassette président fo Tomote fo. N bɛ Ladi Kamara fo u ka yɔrɔ bɛ Jekafo kɛrɛfɛla la n bɛ bɛɛ lajɛlen fo. En même temps daba ni taara n bɛ fɛ ka taa fo radio la ka taa wariba di sigilen ma yen nɔ ni Ala sɔnna ma. Ala ko nɔgɔya, Ala ka wari ko nɔgɔya mon cher ami, merci vraiment. Ibalo, merci bien. Vraiment la foli baw ye Ala ko an ka cɛ fɔ Mali ɲɛfin banna an sigilen bɛ ka premier ministre kɔnɔ vraiment a ka décision na. Alors merci bien Balo, c'est très gentil, ni Ala sɔnna an bɛ ci lase. Merci bien, merci bien. Balo, voilà Abdou Touré, on est presque à la fin de cette émission. Alors dis-moi segi jona i ka dɔn carte ni na ko kan yɔrɔ min kan ka wele a kan ka kɛ cogo min. Min ye carte na ko kibaruya ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na maa min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko i bɛ gɛlɛya kɔnɔna na i arabe kɛ fɔlɔ la carte bɔ la walima carte ma bɔ fɔlɔ walima i ye arabe kɛ min ye carte yɛrɛ de tunna i bolo i bɛ fɛ k'i ka papier administratif sɔrɔ walasa i ka se ka i ka baaraw kɛ n'o ye
i b'i ka information ni dilan ka kɛ i b'i ka information bɛɛ don o b'a sɔrɔ carte d'identité b'i bolo n'a tunnen bɛ walima n'a ɲuman tunnen bɛ o photo dɔ b'i bolo donc i bɛ taa i b'i ka information bɛɛ don donc o la i tɛ foyi sɛbɛn à écraser walima à maintenir au tête j'ai besoin comme on appelle de la fiche individuelle i b'i ka information bɛɛ don donc n'i y'a bɛɛ don ni tile b'a envoyer numéro là nous 79 77 24 10 il va envoyer au là donc nous man ko me se ka ke fana internet sira fait adresse mail o fidi au bsb f majuscule i d i arobase ct dc ct dec donc ni c ke ka t ke et puis dec na vo décembre ko bedam na chugomina d e c ah d e c ah bon dc ou bien dec DEC. C'était DEC. Mais DEC il y DECD. D'accord, ok. Donc nous ok, sur le point que Mali comment on appelle ML point ML Fidi arobase ctdec.ml. Très bien. Donc, oui. Alors voilà, c'est pour vous. Malien minnu bi jamana kwa ka kunafoni jele ni nye i ka don min ye ni kunafoni ye an y'a di ma fɔlɔ minnu ma caman y'a ka jaabi sɔrɔ o dɔw bara k'an wele hali bi k'olu ma jaabi sɔrɔ walima k'a mɛnna u ma jaabi bon min kɔni fɔra o de ye nin ye i k'a dɔn dɔw kɔni u ka jaabi sɔrɔ i k'a dɔn Abdou ye min fɔ ko daminɛ na o don fɔlɔ jama kun man ca sisan kabini anw kɔni commencera k'a ɲɛfɔ maa cayara kosɛbɛ min bɛ ayiwa cili kɛ i b'a sɔrɔ o de ye jama cayar'u ma o tuma a kana kɔrɔtɔ en tout cas gouvernement yɛrɛ ye site min di u ye fɛn min fɔ o ye nin ye anw da ye laseli ye n'o tɛ anw yɛrɛ ka baara la i k'a dɔn a bɛ kɛ kɛcogo min anw t'a dɔn a fɔra anw ka laseli cogo min na o ye nin ye n'o faamuyara tabarikala n'an ma fɛn faamuya la kuma o kuma y'a diya i k'a dɔn a bɛ se ka anw wele Abdou Touré walima Daba Tunkara n'a y'an wele ni Ala sɔnna an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kunnafoni jɛlen an b'a da o tulo kan k'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛliko ɲuman na min ye jisina ni musow ye muso minnu bɛ tunga fɛ i k'a dɔn an ka foli ani tanuni bɛɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma ka dugawu kɛ k'a fɔ aw ma bonne fête de 8 mars voilà donc bi ta kɔni an b'a jɔ dimanche wɛrɛ ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan déjà min ye sini ye ni Ala sɔnna aw ani ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kunnafoni di sira kan an ko min ma ko gafe kɔnɔ ko sɛbɛnfura minnu bɛ bɔ n'an b'olu lakali o ye sini inchallah 11h30 nka sisan an b'an kɔ kɛ n'a ka kɔlɔni kɔ ye Ahmed Jakite ale bolo tun bɛ nɛgɛ la Abdou Touré Daba Tunkara ka kunnafoni lasaw ma nka jɛmukan ye k'a sigi sen kan ka hakilina miiri i k'a dɔn k'a la ɲɛnamaya o ye Daba Tunkara ye Ahmed Jakite baara ɲɛna wa Ahmed i k'a dɔn wala sisan an bɛ se ka na kumaso kɔnɔ joona Abdou Touré i k'a dɔn ale donna an balimaw i k'a dɔn Abdou Touré i k'a dɔn dafa kunnafoni jumɛn bɛ jɛsɛgɛ naani taamadenw ka bi kala Daba Tunkara an b'i fo ka lamɛn bɔra jɛrɛjɛ kulo bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ni waati laban in na min ye girinkajow kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ sumaya la min ye taamadenw kibaruyaw ye o fana bɛ kelen kelen sabula a b'a sɔrɔ kuma caman an bɛ kuma minnu fɔ jɛrɛjɛkulu minnu bɛ yan nɔ taamadenw tɔgɔ la n'olu ma wulikajɔ kɛ i b'a sɔrɔ an bɛ kuma min ye ni gɛlɛya bɛ minnu kan yanni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u sigilen bɛ jamana minnu kan walima u bɛ jamana minnu cɛ ci u taa o magɛn an b'o kibaruyaw de di ani u talen bɛ tubabu jamana minnu kan an bɛ kuma caman na tubabu jamana farafin jamana Américain jamana an b'o kunnafoni de di nka o yɔrɔ in na i b'a ye k'a fɔ banajugu min bɛ o ko la i b'a ye k'a fɔ fɛn caman kɔni bɛ yen nɔ o kelen bɛ bisibasa ye sisan donc o siratigɛ la an bɛ se k'a fɔ bi don na kibaruyaba tɛ yen nɔ mun bɛ tali kɛ tɔnko kunnafoniya kan nka i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i n'a fɔ sini ye diɲɛ segin naani musow tɔgɔla don ye min ye gɛlɛya minnu bɛ musow kan janko minnu taara tamayɔrɔ la kuma caman na i b'a ye k'a fɔ a kumaw bɛ fɔ san 2018 la jɛrɛbakɛla yan nɔ min ye Mali gouvernement ye wulikajɔ kɛ à travers le ministère malien de l'extérieur tout à fait k'a lajɛ muso minnu bɛ tunga na ka forum ba organiser gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn b'u kan a san na u kumana u ye fɛn caman fɔ k'a fɔ kununko n'i kun ye muso tɔtɔ tunga la a ka ca la i b'a sɔrɔ ni balima sira tɛ i b'a sɔrɔ a taara kalan na walima a taara furu la nka bi bi na waati laban in na a yela k'a fɔ musow bɛ wuli u yɛrɛ ye o kelen walima u ni den k'a fɔ k'u bɛ taama minɛn ta gɛlɛya minnu b'o la n'u bɔra nɔ ka taga kuma caman gɛlɛyaw b'u sɔrɔ fana sabula i taara yɔrɔ min na i fa tɛ i ba tɛ i tɛ maa dɔn mɔgɔ min ye jigiya ye n'o ye furucɛ walima jatigikɛ walima jatigimuso ni n'u bilala ɲɔgɔn na bɛɛ o ye gɛlɛya faralen gɛlɛya kan sabula musow ka ko y'a damana gɛlɛya ye n'i taara bila yɔrɔ la yɔrɔ min fana tɛ maa dɔn o fana ye gɛlɛya ye min ye minnu fana bɛ yen nɔ n'u olu taara o yɔrɔw la u ye bange kɛ i b'a ye k'a fɔ den ninnu ka so nali ka se ka
so kibara sɔrɔ an ka laadaw ka se ka olu dɔn musow de jijɛlen b'u la kosɛbɛ kosɛbɛ sabula cɛw olu bɛ baara min na o ye nasɔngɔ ɲini baara ye musow b'u ka nasɔngɔ ɲini baara kɛ tila ka fɛɛrɛ kɛ walasa denmisɛnninw ka se ka sokow dɔn cogo min na walasa a kana kɛ kɔnɔtɛ wara tɛ ye i mana bɔ i fa jamana na i mana sigi jamana wɛrɛ la i mana bange kɛ cogo o cogo ka yira den ninnu na k'a fɔ ko u faso ye yan de ye an ka danbew n'an ka tabiyaw o fana ye kɛla adamana ko ye waati laban in fana karamɔgɔ daba tungura musow kun kan hali bi an ye mun ye an y'a ye k'a fɔ min ye jamana caman ye i n'a fɔ arabu jamanaw a dɔw la arabi saoudite makan jamana ale ni a dafɛlaw kuwait n'a ɲɔgɔnko an da selama kuma caman na an ka nin kɛnɛ kelen kan musow fana ye gɛlɛya caman sɔrɔ o yɔrɔw la sabula maa caman wulila yan nɔ i b'a sɔrɔ maa b'a fɔ i ɲɛna k'a fɔ e bɛ baara fɛ wa e bɛ fɛ ka na arabu jamana in na wa n'i nana salon de b'an bolo yan nɔ an bɛ yɔrɔ ta i ye i si yen nɔ u bɛ dumuni kɛ ka ɲɛ an mɔgɔ naani mɔgɔ duuru baara kɛ salon na an b'aw sara nin wari hakɛ la n'i nana i bɛ taa tobili kɛ karisa fɛ yen nɔ i bɛ nin wari hakɛ de sɔrɔ kalo la nka caman bɛ yen nɔ maaw tila bɔ u jigi kɔrɔ sabula i b'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka so fa hali tɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛya caman bɛ an da don a la min ye nin kumaso kelen in kɔnɔ o de y'a kɛ nin donba in mana se n'o ye musow tɔgɔla don ye an bɛ musow ka kuma fɔ diɲɛ seginnaani bɛɛ lajɛlen na i da sela a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye togodala musow ye olu kɔni olu kɛlen bɛ bolokɔfɛ tɔma ye nin ko la bolofɛ ko ye o kelen bɛ kɛrɛfɛmaw ye olu kelen bɛ kɛrɛfɛdenw ye o kelen bɛ kɛrɛfɛdenw ye ɲinɛ kelen d'u kɔ ɲinɛ kelen d'u kɔ dugubakɔnɔmaa kelen bɛ k'i jɔ a bɛɛ la donc min fana ye muso ye muso minnu bɛ yen n'olu fana bɛ taama sira kan an b'a dɔn o kɔni ye gɛlɛya fana ye donc o la ni bi don sela ka ɲi an k'an sigi ka lajɛ gɛlɛya min bɛ musow kan dangan bɛɛ lajɛlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnen n'a fɔ ni jamukan yɛrɛ ye tunganaki jamukan ye gɛlɛya jumɛn bɛ musow ka tunga la donc o fana damana babu ye Abdou i ka dɔn y'a fɔ cogo min a ti fɔ ka tɛmɛ o kan min ye an balimamusow ye i k'a dɔn caman kelen bɛ ka cɛ dusu ta cɛ dusu dama tali tɛ i k'a dɔn tunga a taali ko cɛjugu maa bi to min na i bi sa min na i k'a dɔn minɔgɔ ni kuma bi fa min na cɛw de tun b'a kɛ ka caya ɔ kɔsa in na a yera k'a fɔ Mali dama tɛ diɲɛ ayiwa farafin jamana tila bɛɛ lajɛlen donnen b'o la musow b'u kun fa i k'a dɔn tunga na Abdou ko damadɔ don i k'a dɔn muso ka tungafɛta i y'a fɔ cogo min fɔlɔfɔlɔ lawale a kɛcogo ɲuman ye min ye fɛn damadɔ don n jɛ sigira tunga fɛ n furula a nana nɔfɛ ka taa ni ye tunga fɛ an bɛɛ taara an ka ga sigi tunga fɛ o kun ye muso taacogo ɲuman ye walima muso ye kala kɛ dafakalaw y'a yamaruya a ka taa tubabu jamana walima farafin jamana na a bɛ taa kala kɛ kala mana ba a bɛ segin ka na so Abdou kun ye tunga ye walima muso i k'a dɔn fariganen don se bi cɛ ye se bɛ i k'a dɔn balimaw ye o y'a bila ka taa tunga fɛ ka taa furakɛ tunga banna fɔlɔfɔlɔ musow ka tunga fɛ taa kun ye nin ye nka muso k'i kɔ a fa a yɛrɛ la Abdou fo a woloden k'o siri a kɔ a la k'a kɛ n'a fɔ n bɔtɔ don Bamakɔ n bɛ taa fana o yera san damadɔ in na Abdou a nana ni tiɲɛni caman ye a nana ni gɛlɛya caman ye sabula tiɲɛni ye mun ye i k'a dɔn i bɛ bɔ faso min na o y'i tiɲɛni ye olu ma i bɛ taa diɲɛ seginna ni jamana minnu na hinɛ tɛ yen makari tɛ yen n ye muso ye n ye cɛ ye o tɛ yen ɔ Abdou i k'a dɔn a bɛna se waati dɔ ma wajibi dɔ i ka yɛlɛma fɛn min yɛrɛ kɛli man di e ye i b'o kɛ wajibi la fɛn min mɛnni man di e ye i laban o bɛ f'i ye wajibi la i kan ka don yɔrɔ min i man ka don yɔrɔ min i laban bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ sabula se t'i ye musow ka tungafɛ taa tiɲɛna mun b'a dabila mun ni mun kan ka kɛ musow kana taa tungafɛ bilen Abdou an ka ɲininkali nin ye a dabɔlen don an maliyɛnw ma minnu bɛ jamana kɔ kan farafin jamanaw b'a la musow bɛ taa ye tubabu jamanaw b'a ye musow bɛ taa ye arabuw ka jamana bɛ ye musow bɛ taa ye hali ni taali dɔw b'a la u b'u nɛgɛ ka nkalontigiw ye nka o fana dɔnna kabini bi tɛ k'a fɔ nkalon ni namara don nka hali bi taali ka di dɔw ye an balimaw aw maliyɛn minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan aw ni musow ye ɲɔgɔn ye tunga fɛ aw ni musow ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye tunga fɛ a bɛ caman ka gɛlɛya kalama mun ye musow bila tunga fɛ taa la musow ka tunga fɛ taa a bɛ se ka dabila cogo di kɔrɔfɔ bi ye nin ye sabula sini o ye marsikalo tile 8 ye musow to ala don muso minnu bɛ jamana kɔnɔ muso minnu bɛ jamana kɔ kan a bɛɛ ye muso ye ɔ nka ni fo ni taama ni sigicogo y'u bɔ ɲɔgɔn na n'o tɛ a bɛɛ muso o tuma nɛgɛjuru b'a ka bila la 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 78 maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan an na aw don
Mao ma ben Mali kono walma Bamako frontière la e ma nga téléphone ti ni jamu ko ina sabula jamuka inda bolé do tungara ngo kama amedekti 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 et bien sûr tu mets d'abord le 00223 c'est pour vous. Alors d'abord negaduru la kabo aywa jabana ko kan ani clé bien 00223 20 24 76 29 Jekafo. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. كيف حال؟ دمله الحمد لله. كيف انت؟ الحمد لله. دمله أكو دمله. الحمد لله. دمله. aba tungara touré kurba ça va on est à la tenu en Allemagne oui nga foli bawye ala ka ntro me awla ya rabbi ala ka nga jamana kan tayi amin ala ko ke ala ka mali sumaya ya rabbi ya rabbi ya rabbi voilà daba no bora mbe foli si amba langauma comme bora ka foti san bon sini 8 mars ye quoi voilà ni ya me ko dunia musodo donc anga foli bu bele jeninya voilà donc no bora e daba comme radio Jekafo abela me yoro chama ko sobe voilà ambalma do be ambaga mugo ngini atoye ko Baba Janjalo. Baba Janjalo. Non, pardon, Mama Janjalo. Yo, Mama Janjalo. Voilà, abebo gawo quartier Fafana. Ah, abebo gawo kado Fafana gawo. Voilà, gawo a quartier troye Fafana ye quoi. Voilà, donc ni abalma akaraba mako ya wogat serke do bumako ko abe bagadaji kuranina. Voilà, donc ni menkra vraiment aga mogo dombaye comme nga numéro ba bolo yo obi jiro ja be Jekafo wele ka nga numéro ta ube wele quoi. Voilà, c'est très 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 important et très urgent. Très important, très urgent. D'accord. Ni ala sona an yoro na klaka segi communiquer ka anya seben ka don comment il s'appelle c'est Touré non Damele ebe Allemagne de nyado akoy atibe Allemagne de kuna funi mi bo Allemagne ouais atibe Allemagne abe Allemagne yande. D'accord OK très bien ni ala sona ka don voilà ay même fonyana Mama Janjalo. Mama Janjalo. D'accord. Voilà gawo kado. Voilà. Uka abe quartier mina gawo Fafana bon afa bana babana ako ko amuso to Fatmata adinkenin be ho Alhaji Jallo ne ala sona ambe kuna fon la c'est donc amada malien bele jile tulo ga jango aminu tulo bana gawo che ko fole mi to afole flene na ba don aye an wele radio Jekafo la hakaja ikado ambe de Dambele ka numéro dama Allemagne ikado kuna fon mi mana bola bi da tulo ka merci bien Dambele depuis l'Allemagne merci bien. Voilà, merci. Amarma ikado anya koloshi dien laba ina muso yere duna tunga feta la do yere be de bamukola kata do be nega jula. Allô oui. Allô oui, bonjour monsieur. Tonton da batungara. Sissoko Kabo Cameroun. Mon fils, comment vas-tu? Oui, ça va bien, alhamdulillah. Ah bah Sissoko, est-ce que Malien Mousso fana beta tunga na Cameroun? Bon, munu mena chamambe no uchore wo furuga na nuya. D'accord, ok. Alors, dis-moi, mou famia Mousso katunga feta la? Bon, Mousso katunga feta ko ni, bon, femi ngondo fe tejugu bado parce que en rebe tunga la nere mi ne tunga da me depuis 2012. Très bien. Ya, bon, fen chamamba la nere ai. Anche la ka wera la. Ya, alanche la ka singa tukom na so mo kuma ta Mousso wa tiana bara afem do aga gelendo no ko. Ya bon alsa me do ga no alsa la ka ko bela yele no ya rabbi Sissoko amba ko mi de Cameroun mais même semaine traînée où le chou fait ga folie blaula tout à fait je me rappelle oui voilà bon comme amo la me canal plus bon era so ndigi l'amour là alors vraiment ga mi so avant de me possible ya no wallahi merci vraiment mais dis-moi est-ce que ça va maintenant au Cameroun malien où ça va
Oui, ça va un peu, mais toujours, bon, alors, on a consulat ni fait un bon, à quoi galandoni. Parce que mon consulat ni tra consulat la bibina, bon, il va jeter na ko buga wulumal do ke no femi na cheka jugo. Très bien. Alors, ni ala sona Ogo Cameroun ni Mali cheko carte sécurité, mais on baga ta, mais mo be consulat ko na munu ye dogono wulu balma wulu ba taka do wulu ma gratuit. Mais on non quand nous liga tata figa tan password de ya fama bo mun be no no le dogono neren dobe no ambe be carte kele na Brazzaville do ala no ale ere wulla comme ale ben dogono de consulat ko nana ale no ta immigration no we carte de ke ga dama tinto ma password ni ga foi donc e ba fe ka fo Cameroun dogono akaf so luma ka teme malien to ka wa parce que Oluga mo fambar be consulat ko na. Ah oui, d'accord, je comprends maintenant. Merci bien Sissoko afam yara, merci bien. OK, bon ton wara tonton bi fo ko wala ñu mando ko sobe. A jaranye Sissoko, merci bien. OK, bon ala ga clair dama. Ya Rabbi Allah. Merci. Ambalma aminu nye maldonye na sigilembe kwa kan akolosila kosa ina minye muso ye malien muso era chara kosobe minumbe alamene ku shifli ika don aywa alama ninga siramena ku bita tunga fe do bita nazara jamana na do bita ngi ninga arabu jamana na aye munyala aminu nubi nywanga. Assalamu alaikum. Allô? Wa alaikum salam. Ouais. Somo urba sala. Ambala tanu bismillah jondo. Ne bna sur wallo kabo Port Gentil. Kulubali kabo Port Gentil, oui. Ouais. Allô? Non, mais comment? Allô? Oui, Uncle Bila, Ibaraka. Bien. Alors, Naya Wele, Aba Lame Femina, Abo Lameni Tui, Walma Aba Tori Kabo Krefe, Walma Ka Manga Jigi, Doben Negajula. Allô, oui, bonjour. Allô? Allô, oui, salam alaikum. Ah, alaikum salam, d'abord Tunga. Nam? Demba Sinayogo Doke, Wele Kabo Italie. Demba Sinayogo Italie, Demba, buongiorno. Buongiorno, come stai? Tutti bene, tutto a posto. Sto bene. Sì. Bismillah, Anglobila. Non puoi liware questo bene? Nega jamgana men. Mo boga wele ni ka hakil na fitini ditinto. Afani. Donc on ko me fo ni ka ta o bela jele foron. O ko ke mariam be ni me yoro mina. Ko me na fa awre ba fo bi re jemu famba sisine ni lo mo ko ga tungana ta e. Ina fo aw côté folo o tunte sisane abaga yi. Ambe afo toujours wala ka demain ka anye folo. Ami. Vraiment bon ne ko nga famuna. Mo so bi ta tungana bo ina fo an cewo bina tugo mina famia do jamana kono ne bolo. De la di jamana la o yake me mo ko felendi mo ko bayiri ga nyoro dun o de bi nani ni ko intama ye folo. Misali ni ye Mali ta kala je dugu dɔw be min no u mɔgɔw man ka bɔ kosɛbɛ mais ni ye u bɔtɔ ye ne do mɔgɔw dɔw ti baara kɛ mais maliyɛn de ni nana tunga fɛ yan k'i ɲɛ da tunga fɛ maliyɛn de bi baara kɛ a ti baara kɛ mɔgɔ ti fɛn fɔ mɔgɔ ye i bi o dɔn mɔgɔ sigiyɔrɔ la ni i ma se ka min ye sɔrɔ jagoya i bi wuli ka o de ɲɛɲini i yɛrɛ i yɔrɔ pugɛ kosɛbɛ i yɔrɔ yɔrɔ caman yala hadamadenw mi si togo min na yan nɛnɛ wagatiw fundeli wagatiw i bi caman dɔ a la donc komi bi o togo la kɔni mɔgɔ ti to ni situation ninnu kɔnɔ k'i bi kɔfɛla yɛrɛ nege minɛ mais n'i y'a ye mɔgɔ minnu bɛ ten u ti segin ka taa faso la u b'a dɔn de fɛn dɔ de bɛ faso la min fɛnɛ ka kala ni yan ta ye. Oui, mais est-ce que Italie malien muso be minnu taara tunga na i n'a fɔ aw cogoya est-ce que i b'a dɔw dɔn? Bon tiɲɛ ka di Ala ye ne ti dɔnbaga cɛnni cɛ mais a mɔgɔw bɛ yan. N delila dɔ delila ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ k'a sababu kɛ n delila ka taa fura minɛ ka taa di a dɔ ma an ye ɲɔgɔn ye o senfɛla la parce que a somɔgɔ bɛ n ci a ma o cogo la mais ale nana ji fɛ. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. A yɛrɛ ma ani cɛman na ani mɔgɔ wɛrɛ ma na a kelen. Mais a bɛ cogo di bi? Bon tiɲɛ ka di Ala n ti a nouvelle dɔn bi parce que o ni sisan cɛ a bɛ san 3 bɔ. Awɔ n ti o nouvelle dɔn n kɔni bɛ min kɔni dɔn bon musow ka tunganataga kɔni a ka ca la Ala fɛ n bɛ
min do ala ne kɔni fɛ an k'an banba an ka jamana kɔnɔ ka ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ halisa a tɛ k'u tɛ fɛn na mɛ halisa an ka belebele fara cɛsiri kan o de b'a to jamana bi bɔ nɔgɔ la an bɛ ka ɲɛbɔ tubabu minnu fɛ dɔwɛrɛ m'a bɔ nɔgɔ la baara kɔ ni i bɛ yan mɔgɔw bɛ wuli waati min na ka taa baara la ani u bɛ segin so waati min na nka ni i ye baara kɛ i ka baarakɛ fɛn fɛnɛ faso bɛ a ɲini cogo bɛɛ o ka se ka i nafa nka anw fɛ o fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ n bɛ se ka o fɔ. Très bien. Alors, an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn maliyɛn fɛn o fɛn bɛ Itali k'u bɛɛ fɔ k'u waleɲumandɔn musow ka tunga fɛ ta i k'a dɔn i ka hakilina fɔra an y'a faamuya merci bien. 00223 20 24 67 29 00223 20 24 78 78 Jekafo. Allô. Allô, oui. Bonjour. Allô. Allô, Dagamite. Somɔgɔw bɛ di? Denbaya an bɛ ala tanu. N b'a daminɛ foli la fɔlɔ kabini i ka cɛ ala ka wele kɛra ma ne tun ma se k'i sɔrɔ ka dugawu k'aw ye. Jɔn don? New Jersey Sila don. Sila ka bɔ Libreville. Ka bɔ Amérique. Sila ka bɔ New Jersey, Amérique. Oui, Sila, how are you? Awɔ, n bɛ dugawu kɛ ala ka dayɔrɔ suma. Ami ya Rabbi, Sila. Ala ka yen fisaya ma ni ye. Ya Rabbi, Allahu, ami, Sila, merci bien. Ala ka yen fisaya ma ni ye. Ami, et à New Jersey, ça va là-bas? Ça va, alhamdulillah, n bɛ yan, ni ne de b'an fɛ yan. Ah, ça, j'imagine, parce que n taara New Jersey, mais n ye Guinéen camanba de ye ani Malien caman bɛ New Jersey. O caman bɛ yan, o caman ba bɛ yan. Voilà. U bɛ restaurant na, u bɛ kundigi yɔrɔ. Voilà, u bɛ kundigiw la, u bɛ restaurant na. Mais là, ça va quand même, muso, elle se débrouille là-bas? U bɛ débrouiller yan très bien. Nka n bɛ min f'i ye daba tɛmɛ fɛ ta ye. Muso. N'i y'a lajɛ a nafa ka dɔgɔ. Nka ne kɔni hakili la sababu bɛ mɔgɔw bila ka na tunga in na. Dɔwɛrɛ tɛ ne kɔni hakili la jigintanya. Jigintanya ka da sababu bɛ jumɛn kan n'i y'a jateminɛ Mali la bi. Ne maa min somɔgɔ tɛ jɔyɔrɔ la e maa min somɔgɔ tɛ nafolotigi ye e tun tɛ baara la. Bon cɛbakɔrɔ de ye musokɔrɔ ye bɔ e yɛlɛla ka se ka se san 18 san 17 ma sa e ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ka degré k'e bolo ka se degré min na. N'a fɔra k'e tɛ se ka baara sɔrɔ min bɛ se ka e yɛrɛ mako ɲa